Kɛla ko a k'i k'a dɔn jɛ mana kɛ nkalon kan, a fɔ jɛ lankolon walima jɛ faratɔ filɛ. Buwa Jabate, i k'a dɔn haraba haraba politikimaw ani jamana maa dɔw bɛɛ, olu nana fara ɲɔgɔn kan joona joona juin kalo san 2020, u nana jɛrɛjɛkulu in tɔgɔ da ko M5 RFP. Buwa Jabate, M5 RFP ɲinan y'a san 3 ye a sigira sen kan sigikun kelen. Buwa Jabate, ka sababu kɛ a don u ye kuma ni kuma minnu fɔ, jamana maracogo man ɲi, jamana sɔrɔ tɛ bɔli kɛ, jamana ɲaamilen don, jamana wulikajɔ ani jamana min ni min kan ka ta k'a sɛgɛrɛ, haraba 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 u tɛ dɔ da dɔ kan. Buwa Jabate, i k'a dɔn farala ɲɔgɔn kan o kutumu kɔnɔ. Nka kuma tiɲɛ kun ye min ye, u ka laɲini kun ye min ye, o de ye ka fanga bɔsi Ibrahim Boubacar Keita la ni k'a gɛn. Buwa Jabate, a bɛrɛ ta a cɛkunba cɛkunba kelen o kelen, i b'a sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ni IBK ye dɛgɛ min, sɛbɛnnikɛla k'o tɛ nkalon ye. Mun dun nana ni nin janfa in ani nin juguya ye an ka jamana kɔnɔ dɛ? Sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn i ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ka di ko di n'a nɔnɔ, Buwa Jabate, suko ni dugusɛjɛ tɛ haramu ka don a ni ɲɔgɔn cɛ, a t'a fɛ ka ɲɔgɔn ye, o de ye politiki ye. Buwa Jabate, i k'a dɔn politikimaw jamana in kɔnɔ kabini diɲɛ kununko fo bi, Buwa Jabate, kɛwale kelen, taabolo kelen, miiriya kelen, ne ma fɛn sɔrɔ walima n bɔra a la, Buwa Jabate, o tuma n'i fa walima n'i haramu. Sɛbɛnnikɛla ko a ko dankɔrɔba minnu farala ɲɔgɔn kan M5 RFP, Buwa Jabate, k'a dɔn ka taamasira kɛ kelen ye, ŋaniya kelen de kun don, fanga maa dafiri yalima na don yɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔ wa? Buwa Jabate, kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka miiri o ye. O tuma an k'an sɛbɛ kɔrɔsɔn. Buwa Jabate, u nana wulikajɔ boloda ka kɛlɛ wuli, ka mankan wuli fan bɛɛ lajɛlen na, jamana den bɛɛ lajɛlen nɛgɛ ka don da kelen fɛ. Buwa Jabate, yɛlɛmaba de bɛ kɛ, anw ko tan, anw ko tan, wa jamana bɛ se ka kɛ tan, jamana bɛ se ka kɛ tan. Buwa Jabate, k'a dɔn o wulikajɔ n'o jateminɛ min ye girinkajɔ ye, sɔrɔdasiw nana minɛn tɔ jɛngɛ k'a dafiri po. Buwa Jabate, sabula olu nana, Buwa Jabate, k'a dɔn ayiwa min ye nin mankan in ye ka sin k'a bɛɛ lajɛlen kuncɛ, bɛɛ lajɛlen ka don i ka foroko kɔnɔ. Sɔrɔdasiw nana o baara kɛ. O kɛlen, Buwa Jabate, i b'a ye k'a fɔ utikalo san 2020, jɛrɛjɛkulu min n'o ye CMAS ye, n'o ye ayiwa alimami ka jɛrɛjɛkulu ye, Imam Diko, Buwa Jabate, k'a dɔn ale fɔlɔfɔlɔ den nana gɛlɛya sɔrɔ, sabula min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye, a maa caman bɛ yen, janko alimami ka bras droit n'o ye Isa Kawu Jimi ye. Buwa Jabate, o sina k'i yɔrɔ ka t'i da CNT la, a da ka di. Buwa Jabate, k'a dɔn a bi kuma. A nana wulikajɔ fɔlɔ min boloda, i y'o dɔn wa? Aa, colonel Asimi Goyita, cɛ o cɛ y'i dabere bɔ a la, an b'i fa, an bɛ Asimi Goyita fɛ, an b'a kɛ tan, an b'a bɔ tan. Buwa Jabate, k'a dɔn o de kɔni kɛra sababu ye a laban ka na b'a nana ko dɔn nin bɛɛ lajɛlen la ni ka kelenna taama daminɛ. Buwa Jabate, a don a bɛ to k'a fɔ M5 RFP wa, ee o sara koyi, o banna, u ka ko banna, a mɛnna. Buwa Jabate, mun dun ye jugaramɛkɛ bila nin bɛɛ lajɛlen na? Sɛbɛnnikɛla ko i kana jɔrɔ, i kana siga, dɔwɛrɛ tɛ koyi, politiki n'ale pikiri kɔni kɛr'i la, Buwa Jabate, i b'i yɛlɛma fo yɛlɛma kojugu. A ko jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ko EMK, o ɲɛmaa ye Sɛki Umaru Sisɔkɔ. Sɛki Umaru Sisɔkɔ, o fana laban nan'i fori ka bɔ M5 RFP la, k'a sɔrɔ girin ale kun y'a girinbaa ɲɛnama dɔ bɛ yen min ye Musa Senko Kulubali. Musa Senko Kulubali, Buwa Jabate, ale yɛrɛ kɛra masakɛ ɲini bunako kan san 2018. Buwa Jabate, k'a dɔn a donnama in kama, ale yɛrɛ hakilina ninnu bɛɛ ka taa hakilina ye kelen ye. Nka bi yɛlɛma kuraba de b'ale hakilila la, sabula kuma fɔlɔ min fɔlen don, n'o de ye n k'i ɲininka référendum ko in ye, ale yɛrɛ ka wulikajɔ kɛn bɛ kɛlɛ ni gɛlɛya de ye ka ɲɛsin o ma, sabula ko ni vote kɛra, bɛɛ k'a fɔ ko non. Sɛbɛnnikɛla ko a ka parti a bɛ jɛrɛjɛkulu min na, Buwa Jabate, o ni M5 RFP u ti kan fɔ bilen, a fana b'a damata kelen na. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ministre de l'environnement, Buwa Jabate, i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ bolo kan, Modibo Kɔnɛ, o min n'o fana ye wulikajɔ kɛ ka taa ka hakilinaw sigi, min ye madame Si Kayatu So, Buwa Jabate, k'a dɔn awɔ wulikajɔw nana ta k'o sɛgɛrɛ M5 RFP kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ma ɲɛ min ko, o fana mankan sumana. A k'i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ de ye, a ŋanaba ŋanaba bɛɛ lajɛlen kɔni sumana de walima ka bɔ tɔn in na. Sogɛli Kokala Mayiga, Buwa Jabate, ale de kɛra premier ministre ye. Sɛbɛnnikɛla ko kabini ale fana kɛra premier ministre ye, i b'a ye fana a fana mankan nana sumaya, nka a kɛra ale ma makamaba ye. Ani maa ma bi ɲɔgɔn bolo ni a n'o taafa ye kelen ye, Buwa Jabate, i k'a dɔn a y'o bɛɛ lajɛlen sa ala fɛ. Bah N'Daw, Moctar Ouane, olu kɔni binnen, Buwa Jabate. Kabini o fana olu binna, awa i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ nana, gɛlɛya min n'o kɛra sababu ye caman k'i kɔ don la. Min ye fangatigi ye, o ye sɔrɔdasiw ye. Sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya bɛ Diko ani sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ. Kawu Jimi min kun ye a bolokɔnɔmaa ye, o labanna k'a janfa. Dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko, Mohamed Ali Bacili, Madame Sy, ninnu bɛɛ lajɛlen y'u kɔ don, awa i k'a dɔn M5RP la. Buwa Jabate, i k'a dɔn ko in kɔni kɛra awa foroko lankolon ye. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ, o n'a ta bɛɛ, min bɛ bi ko ayiwa e kɔni ni sɔrɔdasiw taabolo ye kelen ye, walima i ka dɛmɛ bɛ sɔrɔ ta ka sɔrɔdasiw sɛgɛrɛ k'i kun ye M5RP kɛ, a maa man ca. N'a y'i bɔ Muntaga Tall, Jeamille Bittar, Buwa Jabate, i k'a dɔn ninnu kɔni olu fana bɛ kelenya taama na, nka u ka dɛmɛ fanba, n'i y'u ka kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ, a ɲɛsinnen bɛ sɔrɔdasiw ma. Yalima u ye sigiyɔrɔ sɔrɔ gwa kɔrɔ wa? Ɲininkali tɔ min bɛ, a ko n'i y'a ta k'a lajɛ, Buwa Jabate, a wuli ka jɔ ni jate n b'a ye k'a fɔ min ye a bɔ Faransi MINUSMA, i k'a dɔn awa kamalen kelen bɛ ko Ben le Cerveau, Yɛrɛwolo Debout, Buwa Jabate, olu ka kɛlɛ talen don k'o sɛgɛrɛ. A b'i n'a fɔ saba in nin, Buwa Jabate, i k'a dɔn n'u kun ko ku, n'i ko bananku, i bɛ taa fan wɛrɛ fɛ. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Soft kɔnɔ a ka bi bɔli la. Karamɔgɔ, ne bɛ tigɛ don joona. Nouvel Horizon, ɲɛdankura. Maa min ye sɛbɛnni kɛ, a tɔgɔ ko Mahamadi Ture. Mahamadi ko. Mahamadi ko, karamɔgɔ Daba Tunkara, min ye Yɛrɛwolo Debout sur les remparts ye, karamɔgɔ Daba Tunkara, u ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Sɛbɛnnikɛla ko kuma kologirin, kuma belebelebaw de bɔr'u da. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min ye mouvement Yɛrɛwolo Debout sur les remparts, karamɔgɔ Daba Tunkara, n'i ye jateminɛ kɛ, maa min b'u ɲɛ, o de ye Adama Jara Ben le Cerveau ye, min ye commune 4 député kɔrɔ, n'o ye Musa Jara ye, ka taa bila min ye Sɛki Keyita ye, karamɔgɔ Daba Tunkara, a n'a ɲɔgɔnna tɔw ka ca kosɛbɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko kunnafonidilaw k'u wele, karamɔgɔ Daba Tunkara, ni k'u kannabɔ fɛn min b'u kun ni kan cɛ, ni ka da kunnafonidilaw tulo kan. Sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in a man di. Yɛrɛwolo Debout, karamɔgɔ Daba Tunkara, u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni ka ŋɛɲɛ ɲimi k'a jira k'a fɔ min ye MINUSMA ye, o b'an ka jamana kɔnɔ kabini san damadɔ. MINUSMA a jɔsen ma ngolo fa, sabu u nana min kama, u dɛsɛra k'o ɲɛnabɔ. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko ni Faransi gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ, n'o y'u ka Barkhane ye, MINUSMA man ka tile Mali kɔnɔna la. A ko hali bi Faransi kɔni, o de kɔni bolo dan bɛ MINUSMA kan. I b'a ye k'a fɔ, sabu n'i y'u ka ɲɛma ɲɛmaw lajɛ, a bɛɛ ye tubabu ye. Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Yɛrɛwolo Debout sur les remparts ye, u y'a jira k'a fɔ kangarida kɛra siɲɛ kelen, siɲɛ fila, siɲɛ saba. Karamɔgɔ Daba Tunkara, u ye ŋaniya kura min ta, o de filɛ nin ye. U ko ni Ala ye sini dugu ɲuman jɛ, min kɔni ye Amudalayi ACI, o n'a dogodogonin kɔnɔ karangedaw bɛɛ lajɛlen bɛna sɔw fɛ. Karamɔgɔ Daba Tunkara, min kɔni ye lajɛ belebeleba, u bɛna t'o kɛ min kɔni ye palais des sports kɔnɔna ye. Sɛbɛnnikɛla ko lajɛ bɛ ban dɔrɔn, mot d'ordre kelen de bɛ yen, o de ye Amudalayi ACI dogodogonin kɔnɔna fɛn fɛn bɛ yen. Sabu n'i ye MINUSMA dankɔrɔba dankɔrɔbaw lajɛ, karamɔgɔ Daba Tunkara, u dan bɛ ACI wo kɔnɔnaw la. Min kɔni yamaruya min bɛna di, o de ye MINUSMA mɔbili o mɔbili n'o yera kunun, sini dugu mana jɛ ka ban, karamɔgɔ Daba Tunkara, min ni pneu sɔgɔ m'u bɔ, u ka tilanwuru yɛrɛ ta k'a pneu bɔ a la. Ee, n'u y'o kɛ, anw zonw na an ta kɛ binkanni ye dɛ. O de bolo. Ayiwa, naam. Sɛbɛnnikɛla ko, karamɔgɔ Daba Tunkara, n'i y'a lajɛ, u ye nin fɔ ko tulonkɛ tɛ, sabu dusukun kamikami min b'u la, o de ye MINUSMA a bolo ja min yen bɛ an ka jamana in kɔnɔ. Ale b'i ka bugu jɔ sɔgɔmada fɛ, su ma ko a bɛ tasuma don a la. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko n'i y'a lajɛ, min kɔni Yɛrɛwolo Debout sur rempart ye, karamɔgɔ Daba Tunkara, k'u kelen tɛ ko ye, sabu association jɛrɛjɛkulu jɛrɛjɛkulu 30 bɔɲɔgɔnko, nin bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka jɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma, janko ka se ka nin kɛlɛ in k'a boloda. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min kɔni ye ɲininkali de bɛ kɛ, MINUSMA ale bɛ baara min na an ka jamana in kɔnɔ, ani jamanadenw de ka tigɛ di ɲɔgɔnma bɛ senna, walima ani jamana marabaaw de ka tigɛ di ɲɔgɔnma bɛ senna? Sɛbɛnnikɛla k'o fana ɲininkali wɛrɛ ye. N'o tɛ, Mali gouvernement ale de kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko MINUSMA ka na jamana kɔnɔ. Ni Mali tɛ MINUSMA fɛ, mun na Mali gouvernement t'o tigɛnɔbila kelen kɛ ni k'o bila ka taa Nations Unies na, u k'u ka koso ni kasaw cɛ ka bɔ jamana kɔnɔ? Nka min ye malidenw ye, minnu bolo tɛ foroba baara la, olu ka laɲini kɛ walima olu ka binkanni wale ta ka MINUSMA baarakɛlaw sɛgɛrɛ, a ko ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli. Min y'u ka mobiliw pneu cili, pneuw bɔli ye, karamɔgɔ Daba Tunkara, ko fana n'a kɔlɔlɔ tan tɛ dɛ. N'o dun kɛra, MINUSMA maaw u bɛna mun wɛrɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ? A bara ta san ma jɔ tɛ fɛn dɔ la, o tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ. A t'o bɔ. Min ye MINUSMA ka mobili pneuw bɔli ye, a ko u k'u hakili t'o la kosɛbɛ dɛ. Sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ni tɔɔrɔ nan'u sɔrɔ, o tuma ko fana y'a dama mankan ye, sabu an n'u bɛ ɲɔgɔn sama na min ye murako la. A ko o ɲɔgɔn sama o ma ban. fɔlɔ ni malidenw yɛrɛ tilala ka wuli ka ko wɛrɛ kɛ tuguni Mali kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara min ye MINUSMA e k'u ka jan kɔni o b'an to yen de kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvel Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate naamu maa min binnen bɛ baji la sanji ka bugɔli o t'o jɔrɔ bilen fiyewu Buwa Jabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Le Démocrate o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Alimata sɛbɛnfura in nin y'a bɔli ko siɲɛ 273 ye u ye dɔ kɛ Buwa Jabate k'a dɔn ayiwa janfa kɛba o ye nazara ye Buwa Jabate k'a dɔn nazara n'a ka jɛrɛjɛkulu olu de ye wulikajɔ boloda Nations Unies na Buwa Jabate k'a dɔn ko Nura min ye mankanba ye u y'o wuli i k'a dɔn ka kɛlɛba wuli min b'a kɔfɛ Buwa Jabate o de ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bila Mali la Mali ka to kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛrɛ ta ni teri ɲuman b'i la Buwa Jabate k'a dɔn ni jɔyɔrɔ b'o la o bɛ se k'i bɔ ko caman na n'a sɔrɔla Irisi ni Siniwa jamana kun tɛ Faransi ka nin janfa in Mali tun bɛ to a la koyi sabula a kun fɔra de ko sɛgɛsɛgɛli maa wɛrɛ dunan caman de tun bɛ na Mali kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ Nura ko kan ONU de tun bɛna olu ci Buwa Jabate MINUSMA olu da bɛɛ lajɛlen ye nin bɛɛ bɛ da ninnu bɛɛ da bɛ buru kelen na sɛbɛnnikɛla ko n'i ko ta k'a lajɛ tuma min n'u ye mankan wuli Nuru ni Naari nin bɛɛ lajɛlen ye Ɛndu den ye Buwa Jabate Irisi jamana ko a ti kɛ Sini jamana ko a ti kɛ n'i ye Nations Unies yɛrɛ ta k'a lajɛ jamana disiba disiba dɔw bɛ yen Buwa Jabate ni bɛɛ lajɛlen sɔnna ko nin ka kɛ n'olu ma sɔn k'a ti kɛ o ko bɛ dabila sɛbɛnnikɛla ko ko in dabila kun filɛ nin ye Mali ka fiɲɛ bɔ da sɔrɔ ni ka lafiya sɔrɔ Buwa Jabate a sɔrɔla nin jamana fila la sɛbɛnnikɛla ko Mali dama tɛ Buwa Jabate k'a dɔn Mali ye dimi min don Faransi jamana na tubabu tɛ ɲinɛ Buwa Jabate k'a dɔn n'u ma ze se Ala ma u t'a dabila abada sabula n'u ye ko dɔ dabɔ n'o ma ɲɛ u bɛ dɔwɛrɛ dabali tigɛ tubabu bilen bɛ ten a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini a ye Ala ye diɲɛ da Buwa Jabate i k'a dɔn ayiwa setigi o bɛ se senda la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Mali ye sentan jamana ye se bɛ tubabu jamanaw ye ka tɛmɛ an kan siɲɛ kama u kuma da ka bon an da ye seba b'u ye nafoloba b'u bolo n'i y'i miiri nkalon ni namara min dara Libi jamana na ka Libi da kolon di k'a filenkolon di Ala k'an kisi o ɲɔgɔnna ma a bɛrɛ ta Buwa Jabate k'a dɔn ayiwa min ye malidenw ye an bɛ se k'an jigi da ɲɛmaa minnu b'an kunna bi n'o k'a sama ni Rusi jamana cɛ a ko n'o tɛ dugu dɔ bɛ yen bi u ko min ma Rwanda jamana fitinin fangaba t'a la ka Mali bɔ Buwa Jabate k'a dɔn diɲɛ naani jamana fɛn o fɛn bɛ yen bi i k'a dɔn farafin jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ misali ta Rwanda kan mun de don Buwa Jabate k'a dɔn u sɛmɛyɔrɔ ka ɲi ni sɛmɛyɔrɔ ɲɛna sanfɛjiri tigɛli i k'a dɔn o bɛ nɔgɔya i bolo a ko min ye ayiwa tubabuw ka kɛlɛbolo min kun bɛ yan Serval n'u labanna k'a yɛlɛma k'a kɛ Barkhane Buwa Jabate i k'a dɔn olu ka dɛsɛ an'u ka janfa o de kɛra sababu ye i k'a dɔn kɔrɔnfɛ jamana yɛrɛ ka minɛ ka na fo i k'a dɔn jamana camancɛ la fo tilebin fɛ Buwa Jabate banbaanciw ka jamana kɛ batɛmɛsira ye sɛbɛnnikɛla ko dɔ de tun b'a ju la jɔnni bɛ wari d'u ma jɔnni bɛ marifa d'u ma jɔnni bɛ kunnafoni d'u ma Buwa Jabate i k'a dɔn Mali faamaw sɔmina joona k'a fɔ tubabu sɔrɔdasi minnu bi yan Buwa Jabate o kuma in tɛ sɔn ka kɛ nkalon ye sabula u taa fura dama Mali sɔrɔdasiw ye san san min sɔrɔ Mali sɔrɔdasiw ye tɔgɔ duman min sɔrɔ aa Buwa Jabate i k'a dɔn a barika bonyana n'an kun tora nin cogo in na Mali bi dankan min na san b'a sɔrɔ Mali ko banna Ala tɛna sɔn o ma sɛbɛnnikɛla ko nka o n'a ta bɛɛ Buwa Jabate k'a dɔn janfanti kelen kelenw b'an cɛ la n'u m'u to n'u m'u miiri Buwa Jabate i k'a dɔn sabula faso n'u y'a tɔnɔmada a mɛn o mɛn u yɛrɛ bɛ bin a kɔlɔlɔ kɔnɔ o de la maliden bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan hali n'an ka hakilinaw tɛ kelen ye yetaw tɛ kelen ye nka an ka k'an faso fɛ Buwa Jabate i k'a dɔn o man ka kɛ gɛlɛya ye jamana den si ni si ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu de kɛ sɔrɔdasiw filɛ ka baara min kɛ a kuntaala surunya n'a janya Buwa Jabate i k'a dɔn n'u nana baara dafa don o don k'a fɔ min ye votew ye a kɛra fanga seginna siviliw ma Buwa Jabate o donnama in kama o don de i bɛna dɔn k'a fɔ Mali kɛra Mali ye u b'ara ka kɛnɛ furan k'a jɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nimisi wasa sɔrɔ o la bɛɛ lajɛlen kan ka fɔ tabarika nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Le Démocrate kɔnɔ a ka bi bɔli la Naam ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma La Tribune o don sɛbɛnfura nin y'a bɔli ko siɲɛ 192 ye o de kɛ Buwa Jabate naamu ŋana keguma bɛ sijan sɔrɔ nkalon naloma ye an ka taa safo mun bɛ Buwa Jabate nin banbaanci wale a talen don ka yen sɛgɛrɛ tuguni dɔw yɛrɛ ko ayiwa banbaanciw tɛ dɔw ko binkannikɛla ni sonba kulew don. Kabini kununko, Buwa Jabate, k'a dɔn nin ŋanamu ŋanamu ko ani siratigɛ ni binkanni wale, a bɛ kɛ Safo a n'a lamini na. Nka tile 2 in na, ko kura e ko o ma ye ko la de. Avril kalo tile 30 san 2023, Safo, Buwa Jabate, k'a dɔn u nan'u tɛgɛ da cɛ 2 kan, cɛ 2 min n'u kun bɛ ayiwa dɔ ɲuman don ɲuman, u tun bɛ Doɲumana sira la. Hali Doɲumana yɛrɛ, ale ni ayiwa Safo cɛ kilomɛtiri 13 bɔɲɔgɔnko. Buwa Jabate, a bɛ tile damadɔ bɔ, u ɲɛ bɛ maa 2 la. Buwa Jabate, k'a dɔn u bɛ kungo dawolo in na, dunanw don, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ninnu tɛ duguden ye. Buwa Jabate, u bɛ munumunu salo la. Sɛbɛnnikɛla ko u ka ayiwa ko kɛcogo, u kɔni ye maaninfin kamana gan. O denmisɛn kalaga minnu bɛ yen, Buwa Jabate, k'a dɔn olu nana jateminɛ, kelen kelen bɛ k'i yɛrɛ kɛ n'a fɔ ale ye dɔrɔgutala ye. Buwa Jabate, k'a dɔn a tɛ maa sɛbɛ sen kan, nka n'i y'u ta k'u lajɛ, bɛɛ b'a dɔn ninnu tɛ yanka ye. Buwa Jabate, sabula kumakan min b'u da, o tɛ dugulamɔgɔw ka kuma ye. Tɔ kelen dɔ kelen bɛ k'i yɛrɛ kɛ fatɔ ye, a bɛ fɛnkolonw tɔmɔ. Buwa Jabate, k'a dɔn a bɛ girin ka kolankolonw kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko min ye dugu denmisɛnw ye, olu nana dɔn bilhaki min ye banbaanciw ye. Buwa Jabate, n'u bɛ don dugu la, u ka kɛwale de ye nin ye, mɔgɔ kana se k'u jate. Nka an bɛ don min na ko bi, nin ka kɛ misali ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Buwa Jabate, i k'a dɔn dugulamɔgɔw laban nana hi k'u kan wele, Buwa Jabate, k'u d'olu ma. Sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni bara k'u sɛgɛsɛgɛ, k'u ɲininka u dalakan na. A ko banbaanci, Buwa Jabate, k'a dɔn u tɛ se ka pan dugu kunna, u bɛ tɛmɛ dugu ni dugu de la. Sɛbɛnnikɛla ko n'u u ja gɛlɛbaatɔ ma tɛmɛ, marifa b'u bolo. Buwa Jabate, k'a dɔn u b'u yɛrɛ kɛ maa laloma ye walima k'u kɛ dɔnbaa lafili ye ka tɛmɛ duguw la. Sɛbɛnnikɛla ko waati dɔ sera sa, jamanadenw bɛɛ k'i ɲɛ yɛlɛ ka kɔlɔsili kɛ. Buwa Jabate, e bɛ i ni i bɛ dugu min kɔnɔ san 5, san 10, kabini Ala y'i da i bɛ dugu min kɔnɔ, dunan tɛ ka don dugu kɔnɔ tile kelen ko e ma a faranfasiya dɔn ka bɔ tɔw la. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ, min ye Donumana ye, Buwa Jabate, ka taa n k'i ɲininka awa Korosobugu, min ye Siraba ye, Jɔgɔ, min ye Jɔgɔ Sɛnba, Jalakɔrɔ, Male, Buwa Jabate, i k'a dɔn ka taa gosi fo Kula ani Sirakolila. Sɛbɛnnikɛla ko ayiwa dugu dugu bɛ nin yɔrɔ in na, sɔmi kelen don a la k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen. Buwa Jabate, k'a dɔn maa surew don. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ, tu belebeleba dɔ bɛ yen, kungokoloba dɔ bɛ yen, a bɛɛ ye jirituba. I k'a dɔn a bɛ hɛkitari 100 fo hɛkitari 120 bɔ. Buwa Jabate, i k'a dɔn kungo kɔnɔ fin don, a fin bɛ kiriri. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a jateminɛna k'a fɔ munumunu salo caman bɛ wo in kɔnɔ yen, minnu bɛ taa ka segin la, dunanw don. Buwa Jabate, o tuma ayiwa wajibi don bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la. Tɛgɛ dara maa minnu kan, Buwa Jabate, i k'a dɔn o de o tile 2 ŋunuŋunu barika nana bonya min ye Donumana ye. Aa, an jɛ duman caman bɛ yen, e ko an ye sugu jɔ de. Buwa Jabate, caman y'i ka minɛnw siri ka sɔrɔ sugu wuli kuma ma se, sabula a fɔra ko a banbaanciw labɛnnen don, u b'a fɛ ka na firi sugu kan. Kabini o kɔni kɛra, awa dɔgɔfiya kuyara. Sɛbɛnnikɛla ko Buwa Jabate, k'a dɔn Donumana min ye ka taa bila Doninkebugu, sɛbɛnnikɛla ko ninnu ye yɔrɔ ye, yɔrɔ minnu kan ka kɔlɔsi, sabula tufinba bɛ yen, a kulu ka ca. O tuma kɔlɔsiliba de kan ka kɛ dugudenw fɛ. Min ye lakanabaaw ye, u kan k'u janto nin yɔrɔ ninnu fana na. Buwa Jabate, kabini kununko, min ye awa binkannikɛlaw ye, siratigɛlaw, olu tun kɛlen bɛ ka yen k'u dagayɔrɔ ye, k'a daminɛ Safo ka taa Donumana. Buwa Jabate, i b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la, u tun bɛ to ka gabakuru da sira kan, mototigiw ni mobilitigiw ka bin olu kan. Buwa Jabate, ko in fanga bɛ ɲini ka bonya ka tɛmɛ o kan. Jamana min ni banbaanci jamana don, i k'a dɔn bandi misɛnninw bɛ se ka don sen kɔrɔ, nka fura b'a la. Buwa Jabate, o de ye bɛɛ lajɛlen ka k'i dama ta sɔrɔdasi, i dama gendarme ye, i ye maa sure ye, nin t'anw ka dugulamaa ye, nin t'an ka fanfɛmaa ye. Buwa Jabate, i bilen ma se k'a siri k'a da, lakana tigilamɔgɔw wele joona o kama. Nin kun ye sɛbɛn ye, Abu Safunɛ Jara ka sɛbɛn don. An ye min